Bie jumɛn marsikalo tile 10 san 2027 Mali kunnafoni jamana lajɛbagaw aw minnu an filɛ sanga na wagati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ Mali kunnafoni.net an bɛ aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na aw bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni min ma kɔnɔ o wagati sera aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la Mali alisilamɛw ka fara ɲɔgɔn jɛkulu olu kɔni ye wele bila Mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni sariya kura o tali ye min kɔni bɛ wele ko laïcité ko sɔn kana kɛ o ma. Mali nɛgɛsira ale kɔni y'a ka degeli ɲɛbila baara olu daminɛ ka kɔn baaraw yɛrɛ dayɛlɛ ni o ɲɛ. Kokan kibaru la ni y'a kalo kelen kɔni ye dankarili kɔni kɛra Bagmud la Russie jamana ale fɛ walawalali bɛna di ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen ma aw balimamuso o n'aw denmuso fɛ Mariam Kone aw bisimila ko kura aw flash info kɛnɛ kan. Anga bi kunnafoni fɔlɔ diɲɛ seleke naani tɔn b'a bolo fara min ka baara ɲɛsinnen don hadamadenya jɔsiraw o tɔpɔtɔli ma ale y'a yira k'a fɔ ko kulu marifatigi caman de bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ taa bi hadamadenw kan ni ka sɔrɔ k'u hakilinaw olu d'u ma jagoya la ka sɔrɔ ka dankari kɛ u ka hadamadenya bɛɛ lajɛlen na yɔrɔ la yɔrɔ min sɔlidasiw tɛ kɛ yɔrɔ min na. Volker Turk ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'o tɛ maa wɛrɛ kulu marifatigiw de don minnu kɔni tɛ sɔlidasiw ye o kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko Mali sɔlidasiw kuma dɔw la olu n'u dɛmɛbaga dunanw olu fɛnɛ bɛ dankari kɛ hadamadenw ka hakɛ kɔnɔna a b'a ɲini Mali ɲɛma olu fɛ u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko siratigɛ la yaasa nɔgɔya bɛ se ka don a ko la cogoya min na. Volker Turk ale ka fɔ la ko san 2022 kɔnɔna na kalo laban o kɔnɔna na a bɛ maa 1 hakɛ kɔni bɛ minnu ka hadamadenya jɔsiraw olu teregela Mali jamana kɔnɔna na. Mali alisilamɛw ka fara ɲɔgɔn jɛkulu o kɔni ye wele bila Mali alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni Mali jamana ka sariya kura o tali ye min bɛ tali kɛ diinɛw olu bɛɛ lajɛlen bisimilali kama Mali jamana o kɔnɔna na n'ale bɛ wele ko laïcité ko sɔn kana kɛ o ma. Awa yɛlɛma min kɔni bɛ fɛ ka don Mali jamana sigikan o la n'o ye constitution ye laɲini kɔni ye yaasa faso jamana ale bɛ se ka segin Mali marali o fanga la cogoya min na. Mali jamana ale ka sariya kura o kɔni kan ka bila Mali jamana denw bɛɛ lajɛlen ka foroba kalataw olu kɔnɔna na ni o min kan ka kɛ marsikalo tile 19 san 2023 nka ni waati in kɔni na Mali fanga ɲɛmɔgɔ olu kɔni ma fosi fɔ a ko la ni a ko bɛna bɔ walima a tɛna bɔ waati in kɔni na maa caman kɔni sigalen don wa laɲini ye min ye ko kalata o kɔni ka kɛ février kalo nata san 2024 o wagati la min bɛna laban ka fanga segin faso jamana o jamana ka ni bɛnkan sigili ani a sɛbɛnfura n'ale kɔni dira Mali furancɛla fanga jamana ɲɛma ma n'o de ye colonel Assimi Goïta ye kalo tɛmɛnen in na ko ale kɔni sɔgɔlen don kosɛbɛ jamana yɛrɛ ka jamanaya yɛrɛ la ani ko bɛɛ lajɛlen ka segin diinɛ ale lawaleyali kɔni ma jamana o kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ ko yɛrɛsago diinɛ kɛli ko tɛ dankari kɛ diinɛ ale ni maaw ka tabiya olu la sɛbɛnfura in ka kuma la sɛbɛnfura in ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko laɲini ye min ye ko hadamadenya kɛlen ɲɔgɔn fɛ ka a kolo gɛlɛya o min kɔni sinsinnen don yafa ɲɔgɔn faamuya ale ni koto ɲɔgɔn ta la o kan. Mali nɛgɛsira ale kɔni y'a ka degeli ɲɛbila baara o daminɛ ka kɔn baara yɛrɛ dayɛlɛ ni o ɲɛ ɲa san caman kɔni ye fɛn min ye terrain ale kɔni jɔlen don a yɛrɛla k'a fɔ ko laban in na ka baaraw olu kun daminɛna fo maa caman kɔni bɔra ka u ka nimisi wasa o kɔni yira a ko la nka aw kɔfɛ terrain kɔni jɔra tuguni nka kunu alamisadon marsikalo tile 9 san 2023 terrain kɔni a wulila Bamakɔ ni ka a kunda Kayi o kan a programme kɔnɔna na a kɔni bɛ taa jɔ Kita Tumutu mayina fo ka taa se Jamu Alima. Amitani kunnafoni diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ni y'a kalo wɔɔrɔ kɔni ye dankarili kɔni kɛra Bagmud na Russie jamana ale fɛ Ukraine ɲɛma olu kɔni ye layidu di k'u bɛna Bagmud ale lakana nka kɔlɔsiliw caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko farati o kɔni bɛna bonya kosɛbɛ wa fɛnɛ ko a bɛna nafolo caman o kɔni bɔ Ukraine jamana ale kun sika jamana kɛnyɛrɛ ye kɛlɛkɛbolo min bɛ Ukraine jamana o kɔnɔna na n'o tɔgɔ ye ko Wagner ale kɔni de kɛra kalakisɛ ye min kɔni filila ka sɔrɔ ka dugu in
kɔni minɛ Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni Bakhmut duguladenw fo kosɛbɛ k'a fɔ fɛnɛ ko Bakhmut kɛlɛkɛcɛw olu de kɛra sababu ni ka Russie la dankarila olu ma caman kɔni bɔnɛ u ni na Russie lakana ministre n'o de ye Sergei Shoigu ye ko Bakhmut minɛni Russie fɛ ko bɛna to Russie kɔni ka dankarili o cɛ wara kosɛbɛ ni yɔrɔ kofɔlen kɔnɔna na jini biriko jini Russie ka nafolotigiba n'ale kɔni ta de Wagner de ale kɔni y'a lase ko a ka kɛlɛkɛcɛw kɔni bɛna Ukraine jamana ka kɛlɛkɛcɛbaw olu kɔni silatun Bakhmut ale ni ka sɔrɔ ka bali kɛ u ka dankarilu olu bɛɛ lajɛlen na Amita Gabon jamana kan a yɛrɛla k'a fɔ ko maa 2 o kɔni bɔnɛna a ni ka sɔrɔ ka maa 28 olu tunu o kɛra bateau dɔ dafirili senfɛ Petit Firi ni kunnafoni ale kɔni dira AFP ka kunnafonidila olu fɛ ko passager 100 ale ni 50 ɲɔgɔn o de tun bɛ bateau kofɔlen o kɔni kɔnɔna na min kɔni bɔra Pojati Libreville ale jamana faba o kɔnɔna na Aman kuna Tunisie jamana ɲɛmaa n'o de Kais Saied ale kɔni mi labɛnna ko ka u ka baarabolo o ɲɛmɔgɔyaso o kɔnti minnu kɔni kun sugantira cakɛda in ale kɔnɔna na kabini san 2000 ale ni 11 o waati la Ame bi kunnafoni la tuguni Nigeria ka kubariya o ye a yirala k'a fɔ ko maa 3 o kɔni ni fagara mɔgɔ caman wɛrɛ minnu kɔni bɛɛ lajɛlen olu jogira kunu alamisa sɔgɔma joona fɛ dugutaga mobiliba dɔ ale ni tɛrɛ olu dɔ kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko ni mobiliba kofɔlen kɔni ale kɔni ma se ka fɛrɛ minɛ a tuma na ni ko in kɔni kɛra kasaraba ye Mali kunnafoni jamana lajɛbagaw ni kunnafoni damadɔni ne tun bɛ an bolo ka don aw tulo kan aw k'an bɛ tɛnɛdo kunnafoni kɔrɔ olu kɛnɛ kan